aw ni yang ma bi amina nemurukumuni jide bɔ wa a ka nɔgɔn n'a bɛɛ ye n'i y'a min a bɛ sin ye ni saha ten dɔ yɔrɔnin kelen ne de nin mana dɔ ko ma ko nemurukumuni ju dɛ k'o de nege b'a la ko fo ne de k'o video kɛ ne nin mana kɔrɔlenw bɛɛ folen no ne nin mana kuraw aw bisimila. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a bɛ se ka kɛ ni nemurukumuni nɛrɛlama ye a bɛ se ka kɛ ni verti fana ye n'o ye binkɛnɛnama ye. Nɛrɛ den 3 bɔɲango talen filɛ nin an fɛ ani binkɛnɛnama den 1 an b'a ko k'a jɛ pasi ka sɔrɔ k'an ka nemurukumuni nɛrɛma an b'ale de farasin den 1 dɔrɔn an mago bɛ se nin den 1 de ma tɔ ninnu an t'olu farasin dɛ ɲani a bɛ dansago an bolo kosɛbɛ. N'a sɔrɔla k'ali binkɛnɛnama in de b'i bolo n'o ye verti ye i bɛ se k'a sin dɔɔni dɔrɔn nka ale de fara ka kunna kosɛbɛ i b'a kɛ dɔɔni ye dɔrɔn i ka n'a caya. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na baara ɲɛna an bɛ ji litiri kilancɛ k'a la sisan ka sɔrɔ k'ale ta k'a sigi kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka baara tɔ ye. Nin min dilannen filɛ nin ye tan nin de b'a to an ka jimafɛn kasa bɛ ja wa a ɲɛ kulɛri fana bɛ ɲɛ. An bɛna an ka nemurubaw tigɛli dabɔ ka sɔrɔ k'a ji bɔ. An tɛgɛw kolen jɛlen pasi dɛ ne ni maanaw an bɛ nin baara ninnu bɛɛ kɛ saniya kɔnɔna na. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ale fana baara ɲɛnabɔra an bɛ ji litiri kilancɛ fara ale fana kan a bɛ komi i n'a fɔ ne y'a bɛɛ dilan ni ji litiri 1 bɔɲango de. Ji litiri 1 faralen a kan komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la yɔrɔ a ɲɛ y'an ka ma bonya dɛ an bɛna dɔ in ta k'a fara a kan sisan a kulɛri bɛ sin ka ɲɛ an bolo ten dɔ wa a kasa bɛ sin ka sankɔrɔta ten dɔ i b'a fɔ i ka sin k'a min a yɔrɔnin na ten. An bɛ sukaro k'a la k'a bɛn an yɛrɛ sago ma ani sukiri vani. N'a sɔrɔla k'e b'a fɛ ka fasa de e tɛ sukaro k'a la dɛ an yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn sukaro bɛ maa kulɔ dɔɔni dɛ ne ni maanaw ale fɛn in filɛ nin a bɛ maa kulɔ de dɛ n'i b'a fɛ ka fasa kɔni i b'i da dɔgɔya fɛn dimi ma dunni na o de b'a to i ka fasali tɔ bɛ sinsin i bolo an bɛna a sɛnsɛn ja kɔfɛ. A sɛnsɛnnen kɛlen filɛ nin ye karafu kɔnɔna na n'an ka vɛri waasa tɔ y'an ka bonya an ɲɛkɔrɔla la an mago bɛ se cure d'a ma i n'a fɔ n y'a yira aw la cogoya min na a n'an b'an ka nemurukumuni tigɛ tan cogoya in na ani nana ye an b'a turu a la dɔrɔn ka sin k'o nin bila a sanfɛla la o b'a tɔ ye ko ɲa an bolo kosɛbɛ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na a dilannen bannen ne ye nana ye dɔɔni fara a kan o b'a tɔ kasa tɔ ja an bolo ka taa fɛ an bɛ jiningurumaw k'a la a fɔ nin da selen ya. Ne ni maanaw n'a sɔrɔla question bɛ maa o maa bolo ko ɲininkali bɛ maa o maa bolo a bila commentaire la n b'i jaabi aw kana na maloya cɛya t'a la musoya t'a la aw balimamuso don ne de bɛ yan nɔ aw kama wa ne de b'aw jaabi fana. Ni video in diyara aw ye aw kana na ɲinɛ k'a cari ka taa aw fɛnmaw kun k'aw ni hɛrɛ bɛn ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ maa kɔnɔ.